Bamako ana lamini na bolomara dugu Mali kono Mali ko kan Amadou El Konare anzigira kenaka tali lazala jemo on veya sangura minnu bi lazala bolke Amadou El Konare ka do jamana kunafuni abode mana sigi songadayna ika do min yeshua kole Ahmed Jagite sigilembe ningi tengo kan flake enne fla anya shilembe sebembro ma ni Ahmed yamura dike kunafuni amba dakulu walu po Karamɔgɔ de b'a tungura fɛn bɛɛ lajɛlen nkalon bɛ da ɲinde maa min da fo a ye n ka sogo suɲɛ siga t'o la Amadou El Konare ko bɛɛ lajɛlen nkalon bɛ da bolokoden la fo a binna muso kan Amadou El Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana o don sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Amadige Sagara Amadige Sagara ko a ko di a ko i k'a dɔn awɔ jɛkulu min n'u k'a ma ko bɛnkan an bɛnna ko la bɛnkan in de dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn jamana jɔli ani jamana ɲɛnabɔli i k'a dɔn jamana ni k'a bɔ dingɛ kɔnɔ san 30 Mali bɛ denkan dɔn na i k'a dɔn taa ka segin i k'a dɔn taayɔrɔ tɛ awa bolo ma dayɔrɔ tɛ maa dɔw farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu tɔgɔ da ko bɛnkan o don a ɲɛmaya taara ka di Seydou Mahamadu Kulubali Seydou Mahamadu Kulubali i k'a dɔn a ka bɛnkan jɛkulu cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔba u dara ɲɔgɔn kan parti politique tɔn min bɛ n'u k'a ma ko Adema PSG dide ni ka taa foli di awa dide ma a jabala la o don i k'a dɔn a ma kɛ awa foli gansan ye sabula ko bɔra kɔnɔ min n'a bɛ hadamaden hakili minɛ kosɛbɛ i k'a dɔn min ye ayiwa Mahamadu min ye Seydou Mahamadu Kulubali sira Seydou a bɛ fɔ ten o don i k'a dɔn kuma min n'u sera Adema jabala la a n'a ka nin délégation ba in i k'a dɔn ayiwa ɲɛma danga bɛɛ lajɛlen faralen kun bɛ ɲɔgɔn kan k'u kun da i k'a dɔn Adema a jabala la kabako kuma min n'u sera yen u y'a sɔrɔ fana ayiwa min ye Adema ye i k'a dɔn a ɲɛma damanda min ye ba cɛmɔgɔ ye i k'a dɔn ka taa se min ye dangaw ye Adema kadiriw a n'a disibaw bɛɛ lajɛlen dafalen kun bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko di ma min n'u y'u sɔn ɲɔgɔn na ka foli boloda i k'a dɔn yenkaw ka kɛnɛ a bisimila min ye Seydou Mamadou Kulubali a ye kɔrɔfɔta a ko di a ko olu ka nin jɛkulu min ye bɛnkan ye u kana foli di Adema ma kɔrɔ don a ko olu tɛ politiki maa ye u tɛ politiki baara kɛ ayi nka jamana in den y'u ye olu bɛ kɛ yɛrɛ ye baara la a ka ca san 30 ye nka jateminɛ ani wulikajɔ min kɛr'u fɛ Mali sɛgɛnna Mali ɲɛnina sabula gɛlɛya donna jamana fa bɛɛ lajɛlen la ni fara ɲɔgɔn kan ma kɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma jamana in ka sama ka bɔ dingɛ kɔnɔ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o de la u fana danganiyalen don n'a ye u dalen don a la k'a fɔ Adema ye parti ye min dili donnen bɛ Adema ye parti ye min ye jamatigi ye Adema fana ka hami a n'a ka miiri de jamana a ɲɛta ani ka jamana bɔ dibi la hali o kuma u nana u ka fara ɲɔgɔn kan min ye kɛnɛ ye ayiwa min se ka to jamana a bɛ jedi sɛbɛnnikɛla ko a ko di min ye ayiwa Adema ye o to a la min ye k'i ɲininka Adama Seydou Jara ale kumana a ko di ale y'a jira k'a fɔ jɔnwala olu sigilen kun don ni nin ye ka d'a la k'a fɔ bɛnkan ye tɔn ye tɔn min basigilen bɛ jamana ɲɛnabɔli ani jamana ɲɛtaa bɛ bɛnkan kɔnɔ bila haku dalen don a la k'a fɔ n'o kun ye tiɲɛ ye u na taama k'olu sɛgɛrɛ wa olu fana u jabajɛlen don u dɛngɛniyalen don n'a ye k'a fɔ u ni bɛnkan n'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana ɲɛnabɔli ani jamana baara la nin kɔni ye hakilina kura ye hakilina kura min n'a bɛ kɛ sababu ye min bɛ se ka to jamana den bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sabula jamatigi mana ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la i k'a dɔn gɔngɔn tɛ kɛ foyi ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn Adema ani Seydou Mamadou Kulubali sira Seydou u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana baara la a ko o tɛna ni foyi ye awa bɛn ni keleya ani jamana yiriwali nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min dalo ni ka bɔ le pays kɔnɔ faso karamɔgɔ daba tungura ne bɛ tɛgɛ don teliya la o bi kɛ kunnafoni sɛbɛn le soir de Bamako El Hadji Mamadou Gaba a ye sɛbɛn kɛ a ko politiki bangun kan a ko i k'a dɔn ni wulikajɔw ma sabati ni nka i k'a dɔn hakilinaw kɛ kelen ye karamɔgɔ daba tungura a ma ɲa laban bɛ bɔ IRD la sɛbɛnnikɛla k'o tɛ maa si ka laɲini ye a ma sɔrɔla k'a fɔ n'i ye Mali politiki tɔw ta ni k'a lajɛ min ye bɛn ni basigi ani kolosinsin ni kelenya bɛ tɔ min kɔnɔ i k'a dɔn ni yoyo t'a la ko o de ye IRD sɛbɛnnikɛla ko o tɛ kɛ gansan tɔn o tɔn bɛ yen ni a sigira a bɛ sigi kan dɔ de kan wa cɛba dɔw ni musoba dɔw de b'a lasigi a ko n'i ye IRD lajɛ kabi lawale la Sumayila Sise k'a b'a kɔni y'i pan ka bɔ Adema kɔnɔ k'a sababu kɛ ko minnu kɛra ni bɛɛ b'a kalama ye a ye tɔn min sigi o ye IRD o tuma tɔn in sigira ni kan min ye ani ladiriya min yɛrɛ tun bɛ tɔn in sigi b'a la o de kɛra sababu ye ni ka dafaradaba don ani tɔw cɛ nka sɛbɛnnikɛla ko yiriba ma bi badenu u bɛ yɛlɛ a la
ala ka wele nana se Sumaila ma i k'a dɔn a bɛ tiɲɛ so bi an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ya rabbi sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn ni kun fɔra ka ban Mali bɛna kalata kɛ jango jamana ɲɛmaa kalata IRD kɔnɔ cɛ fila tɛ maa min fɔ o de ye Sumaila Sise an bɛ don min na i ko bi kalata mun bolo dalen don i k'a dɔn farancɛ faga maa ɲɛmaaw fɛ i k'a dɔn a bɛna kɛ cogo di IRD kɔnɔ a ko nin ne bɛ bɛɛ lajɛlen nɛngu la min ye k'a dɔn tɔnba kelen min bɛ Mali la n'o degelen don fɛn dɔ la o de ye ADEMA PASJ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen diɲɛ ni diɲɛ bɛ fɛ ka kɛ cɛbɔ ye a y'aw yɛrɛ yira an ka sugantili kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ u k'o de ma primaire a ko n'i ye Mali lajɛ i b'a ye primaire bɛ kɛ ADEMA de kɔnɔ sabula a b'u ka sariyasenw kɔnɔna la nka min ye IRD kɔni kɔnɔ Sumaila ntanyani kama ɲina cɛbɔ kɔni sugantili la ko IRD de bɛna wajibiya nka primaire yɛrɛ fana kɛ i k'a dɔn u ni ɲɔgɔn cɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ cɛba fila bɛ yen min ye i k'a dɔn awa dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale na IRD kɔnɔ filajɛ ka fara min ye i k'a dɔn marikalakaw i yɛrɛ jɔakɛ ni o ye Mamadu Igor Jara ye i jɔakɛ kɛ n den bamanankɛ bilen n den an fana an nata bɔ ye sabula i den kun bɛ kuluba kan bamanankɛ bilen ni IRD kɔni yele bɔra koyi yele bɔra dɛ maa bilen tɛ suba ye n'u sera dayɔrɔ la yele bɛ bɔ yen sera kɛ cogo la ni cɛ fila bɛɛ kamalen zarama ye wa fila bɛɛ bilen bɛ dori nka kasa de bɛ dɔ kɔ naam sɛbɛnnikɛla ko a ko karamɔgɔ Daba Tunkara ni maa ba fila min fɔra ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye jabala min sɔrɔ u yɛrɛ la nin waati in na o de ye IRD nka sɛbɛnnikɛla ko samasumaliba bɛ ko in kɔnɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ Sumaila kɔni tɛ yan i k'a dɔn awa Mamadu Igor nana IRD kɔnɔ ale nana na cogo min na i k'a dɔn sɔsɔli ma bonya o la nka min ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ko ala cɛncɛnni ka tiɲɛ ale nali kuma a bɛ ka susi wuli kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ IRD tɔ fankelen maaw ko k'u bɛ Bubu ko la nka fa dɔw kɔni bɛ yen minnu ye IRD fiyefew ye olu ko bi an dɛ sini fɔ an su o kuma i k'a dɔn ko a bɛ ɲini ka sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn awa fa dɔ kɔni bɛ yen ni o jate minɛ bɛ o de ye k'a fɔ IRD kɔni e ko Mamadu Igor Jara o b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye Bubu b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye maa wɛrɛw bɛ IRD kɔnɔ minnu yɛrɛ b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye kunkolo saba bafila kelen e ko bafila laban tɛna fara wa mun ne bɛna boloda i k'a dɔn IRD fɛ waasa ka se k'u ka cɛbɔ jɔnjɔn sɔrɔ o de i k'a dɔn nin primaire kofɔta nin ye kunnafoni sɛbɛn ko a ko i k'a dɔn k'a fɔ awa IRD degelen tɛ primaire la i k'a dɔn awa tɔ mun bɛ yen n'olu ka tabiyaw ye primaire ye olu b'a sariyaw dɔn o de ye ADEMA kelen ye IRD kana tileba guni fɛ ka n'a fɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ à l'interne an kana sugandili kɛ nin cɛba saba ni ɲɔgɔn cɛ ni maa minnu ko ko olu bɛ Bubu fɛ Bubu ka kɛ cɛbɔ ye ni Bubu ye sebaaya sɔrɔ jama faama k'u bolo kɔrɔ fa tɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ Mamadu Igor kɔ fa tɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ Maître Demba ninnu fana kɔ yala i k'a dɔn olu bɛna sɔn ni ka to tɔ kɔ ka sariyaw bato Bubu nɔfɛ wa ɲininkali tɔ min o sigilen bɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye Bubu nacogo lajɛ jɔn ko ala maa caman bɛ a sɛbɛkɔrɔ digimɛw la dɔw y'a jira minnu ye IRD tɔndenw ye k'a fɔ Bubu donni i k'a dɔn IRD la fɔ ka na o diyakosa k'o bɛna kɛ cɛbɔ ye k'o kɔni ye i k'a dɔn lagosiba de ye ka ɲɛsin Sumaila Sise ale fure ma sabula Sumaila ye tɔn in tɔbɔtɔ cogo min na i k'a dɔn Bubu n'u jɛw ye i k'a dɔn awa dɛngɛrɛnɛ mun sigi i k'a dɔn Sumaila dala o waatiw la k'a ye k'a fɔ de i k'a dɔn k'o de bɛna ta calaw Sumaila ntɛyalen kɔfɛ ka n'o nɔnɔ bila n'o ye jɔn ko ala ko o ti bɛn u ma Mamadu Igor Jara maa caman y'a jira k'a fɔ ale bɛ naka min na a ko i k'a dɔn ale naka ka fisa ni Bubu naka ye a ma sɔrɔla k'a fɔ kabi Sumaila bɛ balo la ale ye layidu jɔnjɔn di Sumaila ma k'a fɔ an na jɛ ni ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka ala nana n'a ka na ye fɔ jugu ye Sumaila salo o kɔfɛ Sumaila nana baaraw sabatira nka ala ale nana kiri bɛɛ lajɛlen ban sɛbɛnnikɛla ko nin ko in bɛna kɛ nin cogoya in na ni IRD kɔni m'i kɔlɔsi primaire min bolodatɔ filɛ tɔ kɔnɔ n'u ma kunnaja a bɛna tɔ de da kolonci ni k'a filenkolon sabula bɛɛ lajɛlen b'a fɛ a ka to n da la a dun tɛna se ka to maa si t'a la sabula cɛbɔ de ye kelen ye danaya bɛna da jɔn kan tɔ kara bɛɛ lajɛlen ko nɔmɛ o tuma an na sigi ni k'o lajɛ anglais b'a fɔ min ma ko wait and see o don n'o tɛ ko marikala n'a lamini k'olu bɛɛ kɔni tugura i k'a dɔn Igor ko kaba awɔ kunnafoni filɛ an ye min bɔ soir de Bamako la u ka bidon bɔ Amadou Konare ne o primaire min n'an y'o ye ADEMA na fɛn ɲuman dɛ sabula ADEMA kɛ o kɛ ka primaire kɛ awɔ i k'a dɔn a bɛ kɛ sanni ngofila ye o bɛ kɛ hakili b'a la o sanja la primaire min kɛra i k'a dɔn ala ka hinɛ Sumaila Sise la a fɔra ko ADEMA ka cɛbɔ don awɔ
e ka don asma chain do wedi koroboro ken Sumelu Bube Maiga nunu olu ba sebe nyefe Sumele Cissé nga t-shirt ko fe viva TD ngo ko nyuma de politiquement jamba min ba ko la primaire koyi o kanu ke adema ka primaire en quelque sorte akain sabula to sariya do nga gole awre di bala minga jugu primaire babna ni clarité primaire bena maminga vote la obita vote ma awre voilà o de a problème roy donc o kasi ka kuma ka korofo seme nywana be kaso karta kera wal makata kera aka segu dara lawa dara tarao ala dara koni we dara se goroba ke wallahi goroba de wallahi ba ce ni ma nete ni ya dalema yerde kani candidat sigi fengelembe tu ya kwe o tibinviu yin ga ko emu nyama andem tanima angu me fair of here kele filandon na garaba muso binafi ekolo kono fi dirida fendo no bena mima ko kai o ya te kala ni munumunu amana ko na mengele gu ndi boni sebe mi nu kama l'éducateur de renouveau sebe ni keba atwa de ko ode Usman Dawo ka don ay wa mi doni mi ne ko bi amadel ko na rebeki jando ipumadala ani ka ko ketugo e ka do mi nye kiri tigala uye ni purgera mi na bi komini nani nana ni na ma ta man jugo babu ami mali blawo ne benge do ko l'homme qui fait trembler les Maliens ne bien sûr ne benge do ne refa maraka haliye re ka puma e Facebook ka zao ne ka mu kabili ngolo la Facebook nyo nyedo ala do mito ki ka puma utako Obama ele ma mva mo be ma ngaje ngoi choche mi tuko ni na ibito duru na re dikora jila hamuna ko na re sebene kala ko akodi ngunu barka boyana clip line na ko sobe wajulu kala ngana mimbe ukama ko imam mahin watara imam mahin watara mito duru na re dikora jila na dapma na yere ka galabu na ka kuma te amore ko na re ibe ga ga limamu de imami gumda wajulu ke to bala goyi ala faraka o misirite de amodel ko na re sebene kala ko aye video doke video ngoni ye munumunu saloke mo ni nyanje kosobe o nga video ngoni nkono puma de mafamu sabula awa mata manya jira ka fo jahdi mon ikado abara ko lu deme ikado aka wajulu sebe dine ko ni ikado aya fo fukata kedugo kosobe puma ngoni mbarika bo na kosobe o kuna foni ngoni ndema na sakata di abokumini nani na purgera kloka amodel ko na re purgerari ikado ale dunye chemi ni ati blague ko na re ikado puma ngoni me o yoro be aye wele bla mahima kwa ka soro biro kono utikalo kilo kono ndo odo ka kera kunungo tagwe ni di machite mene cardo cardo temene de utikalo kilo kono ndo ikado awa kero de la safurla ndende mene utikalo kilo kono ndo akero de la amadel ko na re sebene kala ko akodi ikado aywa minye kuna funi dilawye artisu amadel ko na re kado video mani aminu ni akafuma barika kabu sedu ni sedu olu devait analyser Bokaka. Ni yene ka page Facebook ye. Il faut ye votre jeune journaliste au village. Ne mo faire nous débat de blanc. On ga minye ça ala analyse ni thèse antithèse. Ne mo faire nous débat. Et te zero no fewa. Abida do kuma na amadel ko na re sebene kala ko akodi ikado agwa minya araperu ye minu jaka gele nu jamani ikado agwa kumini nani ni progrès amadel ko na re kado ay tasma wuli bele gele moto na ki click ikoni almamu ye adone flo lutula imam mahin watara ala de faralaka ture ka tabali sebene kala ko akum mahin watara wajulu kala ngana do aye qur'ane do ayala ko do foka foka tote nga video mi ngoni nayo ka réseaux sociaux ka amadou ko nare ikado kuma fini ka purguta buru sabula ikado jahadi abo de majamu jahadi ikado abajira ka fo minye jahadi ikado akeli okanyi no e terrorisme amadou ko nare ikado kuma mabbe sabule kala ko mami nani progrès ri nywanye tabati ada afil habi wataba ma akene anuhuma nuhu datira naran amadou ko nare ikado asna ko yela mati kana do progrès nyala ka fo tinyete go through it aya yere bobulo
akwale min fo ko ni jahadi demeni cɛkajan awo ako de ko continue mo de ka wuli k'u cɛsiri jamana baara fɛ o de tɛ wa ne m'a mɛn haramu m'a mɛn a ye sabadiya t'a fɔ k'o fɔ ayiwa progrès sigilen ɲɛna i da jara surula ye fɔ kasi nka k'a yɛlɛma de progrès sigilen yɛrɛ daga ji tɛna ka a tɛna ka wɔsi de l'affaire est classée alhamdulilah l'affaire est classée wuli ka taa dɛ l'affaire est classée jajɛ ka kuma i m'a fɔ qui dit mieux l'affaire est classée ne y'a f'i ye fanga b'o la progrès ka bureau kɔnɔ tubabukan min ka di progrès da diɲɛ tubabukan bɛɛ i y'o dɔn wa i b'o dɔn wa ayi t'o dɔn ni progrès y'i wuli a ka bureau kɔnɔ tubabukan min ka di diɲɛ tubabukan bɛɛ million da sɔrɔ i b'o dɔn full kan n'o fɔr'i ye tribunal la nka cɛ o ye ko duman ye koyi donc progrès ko a ma full kan i ma foyi fɔ ja kɔlɔsi ta a ma ne kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn i ma mahi i k'a dɔn a tɛna k'a kɔ kɛ bɔ ye ten i k'a dɔn haka ja a tilala ka layidu di kɛ ma fo ka taa fɔ min kɛra ne tɛ nin baara kɛ sabula i k'a dɔn ne bɛ jamana in fɛ jahadi dɛmɛni walima jahadi wuli jamana kɔnɔ ne mahi i k'a dɔn o tɛ n ka laɲini ye o kuma kangari dara ɲɔgɔn ye kana segin ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kan a bɛ na ni gɛlɛyaba ye i k'a dɔn mahi ko tabarikala nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la i bɛ ka de tun nin kɔfɛ Sebeni kɔrɔ i bɛ ka kɛra président ye i bɛ ka hali a bɛ kuma gɔlɛ minnu fɔ jamana mara kan a b'o tɔ juguya ka taa fɛ a laban na i bɛ ka yɛrɛ misiri in bila maa don min bɛ jamana kibaruya kalama kosɛbɛ a ka kusubaw la ayi a bɛ kuma jamana mara de kan wa a bɛ kuma gɔlɛnbaw de fɔ nka Ture e ka Ture in de sa Ture in a ka limamu to yen tonton Ture bɛnkɛ o tuma a b'a yira k'a fɔ wajuliba minnu bɛ kɛ arajo kan olu fana bɛ jate minɛ sa awɔ ayi wajuli tɛ kojugu ye o nka kuma purugutelen minnu bɛna ni jama suli ani jama suli o tɛ kojugu ye o ka fɔ fɔ wajulikɛlaw k'a dɔn jama hakɛ min b'u kɔ olu bɛ kuma min fɔ o de bɛ jama détourner e ma Banjugu Dunbiya tununi an y'a dɔn ko kuma in di tɛ ma o kɔ ma Banjugu Dunbiya da de na o kunun don ne y'a ja ye misiri château dayɛlɛ dɔ kɛnɛ kan n'o tɛ a tununa dɔn Banjugu Dunbiya kɔni kiribulon man ɲi e ko a laban ma taa sigi bulon kɔnɔ k'a ka di a kuma communicatif a kɛra baara ye n'o tɛ hali ni ne bɛ taa Kangaba ne bɛ munumunu ba kɔfɛ de ka communicatif invité ko Ture bɛ yen ni seri da la ni seri da la ko b'i sɔrɔ de Mayiga nin vidéo nin ye kabi M5 ko vidéo de ye kabi M5 ko waati a tun bɛ k'a fɔ ko maaw ka u ba u ka diinɛ fɔli ma fɔ ka t'u sen no fɛn wɛrɛ la k'o tɛ diinɛ ma ka baara ye nin dɔ ten i bolo don kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon ɲɛdankura min ye i k'a dɔn AAD ale fana kumana ko karamɔgɔ Daba Tunkara yurugu ni bamanɲinguruya kɛlɛli jamana la ne de bɛ nin yɔrɔ in kunna maa manger malako piyan foyi t'i bɔrɔ awa i k'a dɔn a bɛ datugu e ko o tɛ ɲini ka dabila wa a ko min ye i k'a dɔn ni maa min hakili b'a la kɛba min bɛ yen n'o ye ɲamanakaw ka Bakari Bakari cogo la jɔnni tun bɛ da la k'a fɔ Bakari cogo la a n'a mankan na da tewu i k'a dɔn fo ka kaso kɛ anw ka jamana kɔnɔ an ka sɛbɛnnikɛla ko o de kɛra dɛ min ye kalo 19 Bakari cogo la a minɛna pôle économique o waati min ye i k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔnɔw de ni o ye maa min bɛ n'o ye Mamadu Kasoge ale tun bɛ pôle économique kunna a sini ka cidenw bila ka tɛgɛ da Bakari cogo la ka ŋami i k'a dɔn ni ka n'a bila kaso la kalo 19 fifale Jumalakaw ka Bakari nin fonisere ba in a y'o kɛ kaso la i k'a dɔn wariko dɔ kunkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko Bakari labilala nin waati laban ninnu na karamɔgɔ Daba Tunkara i k'a dɔn k'a fɔ Bakari a bɔra mankun kɔnɔ sa sabula a fana ye kuma daminɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko i k'a dɔn maa caman b'a la k'a yɛrɛ ɲininka Bakari cogo la bɛna mɛ fɔ i k'a dɔn nin wariko ninnu na siratigɛ la a ko o siga bɔra bɛɛ lajɛlen la sabula min ye kunna siniko a yɛrɛ ye barodalasigi dɔ kɛ a jabala la barodalasigi min na jɔn ko ala fɛn o fɛn bɛ wariko in na a y'i nɛ don a la ni kiiri tigilamɔgɔw y'u tulo kɛrɛbɔ siga fɛ a laban e ko maa dɔw natɔ nuru n'a yɛrɛ jukɔrɔji la sɛbɛnnikɛla ka fɔ la Bakari cogo la ko a ko i k'a dɔn awa olu welela an kɔrɔ i k'a dɔn jumadon tuguni pôle économique la u maa 12 ko k'a dɔn cɛ t'u cɛ la min ma yɛrɛ sabula u welela nka u wele ko ma f'u ye o kuma nka u nana se tuma min na ko sɛbɛn de nana da u ɲɛkɔrɔ tali k'a yira k'a fɔ anw kɔni tun bɛ sɛgɛsɛgɛli min na a ka wari dunko kan o pôle économique ta da ye yan ye o kuma a y'a bolonɔ bila sɛbɛn la a bɛna taa di cour d'appel de ma a ko tɔ bɛ laban yen nɔ Bakari cogo la ko o fɔr'u ye yɔrɔ min na u suma k'o dugumajɛ ŋunuŋunu
kunu kan wɛrɛ b'a la ka susa k'a fɔ kɔɔri sɛnɛnaw ka nafolo dɔ tun bɛ miliyari 18 dɔw ko k'o fana fusukula k'o bɛ ɲumanlakaw ka Bakari kɔ Bakari ko a ko an bɛ don min na i ko bi ale bi minɛ doni min na ka taa i k'a dɔn k'a fɔ kaso la o y'a sɔrɔ sefa wali miliyari 2 n'a kunkan fɛ o de tun bɛ u ka compte la o kuma i k'a dɔn BMS maaw k'olu bɛ se k'o sereya a ko i k'a dɔn o kɔfɛ min ye nafolo min b'a la k'a fɔ n'o ye miliyari 18 ale bɛ taa tuma min na u ka juru de tun bɛ CNDT la miliyari 19 k'a fɔ ale Bakari Cogola bɛ ka miliyari 18 k'o fana tununa o kuma ale de b'i to kaso la ka nafolo labɔ banque la cogo di jango n'u ka wari bi bɔ i k'a dɔn awa maa kelen yɛrɛ tɛ se k'a labɔ o kuma ni wari tununnen don maa minnu b'a ko kunna k'ale to kaso la i k'a dɔn u k'a ɲɛɲini yen fan fɛ ale Bakari tɛgɛ ma da dɔrɔmɛ ka kuma tɛ k'a ŋanamu a y'o fɔ k'o bɔgɔrɔ dɔn o kuma b'a la ka folofolo Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka sɛbɛnnikɛla ko Bakari da sera a ma k'a fɔ nafolo minnu tununa ni mɔgɔ ko k'a tununa i k'a dɔn a y'a sɔrɔ Bakari bɛ kaso la diɲɛ kelen de y'o fana ta o fana kan ka kɛ sɛgɛsɛgɛliba ye minnu bɛ ɲinibɔ nka min jɛlen don i ko tori tigɛ Bakari kɛrɛfɛ maa caman tun bɛ yen minnu bɛ yen n'u tun bɛ kɔɔriko la kɛrɛnkɛrɛnɲɛna u ka coopérative a n'u jɛɲɔgɔnw na karamɔgɔ Daba Tunkara maa caman de bɛ yen minnu balila ka kɛ banna ye u t'a baara la u t'a foyi foyi kɛ ka sin ka miliyari dasi u ka jugubaw kɔnɔ ten i k'a dɔn nka Bakari minalen olu caman de y'u cɛ ka bɔ Bakari kɔrɔ teliya la fo dɔw taara bureau dɔw teliya sigi i k'a dɔn ni k'u yɛrɛ kɛ i b'a fɔ k'u ɲɔgɔnna tɛ sɛbɛnnikɛla ko bɛna to ten wa nka Bakari bɛ ka kuma min daminɛ nin ye i yɛrɛ ka kuma don ko terimaw ma kɛlɛ ko gindo bi bɔrɔtɔ dɛ ko i m'o de dagun kan kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn Nouvelle Horizon na a ka bidon bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara bala cogo bɛ di ko kura Amadou El Konaré n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau sɛbɛnfura in bigoma bila bɔli la a bɔli ko 3,369 kabako Amadou El Konaré i k'a dɔn sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Seydou Jarakɛ ko Amadou El Konaré i k'a dɔn fɛn min vinen bɛ i k'a dɔn ɲuman tɛ ka ɲɛsin jamanaden dɔ ma sabula min ye Guillaume Soro ye Guillaume Soro i k'a dɔn a ye waati kɛ Bamakɔ ya Amadou El Konaré i k'a dɔn marifa daburu faral'u bolo marifa daburu faralen i k'a dɔn u jɛnsɛnna a n'a jɛɲɔgɔnw a jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen i k'a dɔn u kun n'an bɛ i yɛrɛ kalifa Bamakɔ i k'a dɔn député kɔrɔ don député maire don dugu min n'u k'a ma ko Dabu i k'a dɔn ayiwa Dabu député maire kɔrɔlen n'a tɔ a ye ko Suku Mohamed dɔw k'a ma ko Ben Suku i k'a dɔn comité d'orientation coordination génération peuple solidaire Amadou El Konaré i k'a dɔn o kolomado don Guillaume Soro i k'a dɔn o yɛrɛ ka maa kolomaba don i k'a dɔn a tile fila in na sɛbɛnnikɛlaw ko a tora taama na Bamakɔ bolonfilanjɛw la i k'a dɔn maa dɔw sina ka na jaso ten cɛ 4 u ɲɛ datugulen maa ɲɛla ye maa si t'a dɔn maa sugu minnu don u y'a don mobili fana kɔnɔ Amadou El Konaré numéro tɛ mobili in na maa ni bi kɔni kabakoyara a kɛrɛfɛmaw ani Guillaume Soro yɛrɛ u dabali banna pewu u ye kunnafoni di kɛ Amadou El Konaré u y'a jira k'a fɔ olu ka nin kadiriba in Bamakɔ min ni bonyaba bɛ Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ wallahi n'a fɔra nin ɲɔgɔn na wale o ka kɛ awa Guillaume Soro ka maana i k'a dɔn a y'u kamana gan fo k'a fɔ k'a to ten o kuma olu kɔni bɛ tabale gosi ni ka welewele dakɛ kamalen yɛrɛ a kɔrɔfɛmaa minnu bɛ Bamakɔ yan i k'a dɔn awa olu fana ye kunnafoni cɛri fa bɛɛ lajɛlen la u ja wulila an t'a ta yɔrɔ dɔn maa minnu y'a minɛ an t'a dɔn a dogolen bɛ yɔrɔ min an t'a dɔn yalima a bɛ balo la wa Amadou El Konaré kuma cayalen ka mankan caya sɛbɛnnikɛlaw ko i k'a dɔn ayiwa min ye commune 4 na i k'a dɔn a procureur ye o kumana o kumanen a y'a jira ala Ture ko jinɛmaa minɛ wɔkulɔmaa minɛ olu de y'a minɛ o kuma k'u hakili sigi a banna a b'anw de bolo an y'a minɛ Ture ayi mama nya i dɔn maa bɛ cɛya Ture bɛɛ b'a fɛ Ture ka k'i ka maa ye Ture ko a k'i k'a dɔn jinɛmaa minɛ i k'a dɔn wɔkulɔmaa minɛ min ye kamalen ye n'o ye Suku Mohamed n'u k'a fɔ ko Ben Suk a k'i k'a dɔn awa mankan de bɔra Korowari jamana na ci bɔra Korowari jamana na Mali ni Korowari ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn bɛnkanba b'u ni ɲɔgɔn cɛ teriya sira de b'u ni ɲɔgɔn cɛ sarako bunako kan a ko tribunali grande instance min ye ayiwa Abijankaw ka jamana ye olu de ye tabale gosi
bi i k'a dɔn nin maa kofɔlen k'a fɔ a nin bɛ karabuko dɔw la a nin bɛ i k'a dɔn a bɔ kojugu dɔw la a mɔgɔ yan i k'a dɔn a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn tɛgɛ ka da ka taa d'u ma sɛbɛnnikɛla ko a ko di min ye Ture ye a ye nin kunnafoni di kɛ a ko hakaja i k'a dɔn Korowalikaw de ye sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin Mali ni Abidjan Bamakɔ ni Abidjan ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan de b'u ni ɲɔgɔn cɛ Amadu Konare Seydou Jara ko a k'i k'a dɔn o de kɛra cɛ minɛkun ye a tɛ jinɛ bolo Mali i k'a dɔn procureur yɛrɛ de y'a minɛ min kɔni ye gendarmew ye a b'olu bolo ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli in mana ban i kana siga i k'a dɔn min kɔni ye k'a don bolola ka taa sama Abidjan o kɛta don n'o dun kɛra Ala m'an kisira nin ye kojugu dabatɔ ye koyi ni Mali kɔni ye nin minɛ ka taa di Abidjan ma Karimu fana bɛ minɛ ka na. Ni ye n da minɛ fana m'i ta minɛ. A bɛ k'o de ye. A ye nin k'an ye. An fana n'a ta d'a ma. Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Bamakɔ ni Abidjan bɛnkanba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Kosɛbɛ. Mɔgɔw bɔra ka fɔ a bɛ nkalon. I k'a dɔn cɛmancɛ fanga ɲɛma n'o ye Asimu Goyita ye. A ko hali saliba tɛmɛnen in na sagajigi den 30. Walayi. A y'o de don mobili kɔnɔ k'o bila ka taa di Alassane Dramane Ouattara ma. A k'a ka lahiya ye. Sɛbɛnnikɛla ko ni bonyaba de bɛ Mali ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ de la Alassane Dramane Ouattara kun ye tabale gosi ka Asimu wele a kana Abidjan sabula ɲɔgɔn ye ba dɔ bɛ yen kun bɛ ba dɔ kun kan ka k'Abidjan a y'a kanu Asimu ka kɛ kɛnɛ kan Asimu kɔni y'a jira k'a fɔ ale dugunen bɛ a ka premier ministre Dr Sogɛl Kokala Mayiga i k'a dɔn ko nin dara o ɲɔgɔn ye la o kɛra sɛbɛnnikɛla ko nin ko minnu filɛ nin ye nin b'a jira k'a fɔ Mali ni Côte ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni balimaya i k'a dɔn ani koto ɲɔgɔn da la o tɛ bila koyi masakɛ fila min n'olu bɛ fanga na bi Alassane Dramane Ouattara Coulibaly Asimu Goyita Mali k'i k'a dɔn hakaja u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ min kɔni bɛ se k'a to ni jamana ninnu a ka kɛ kulu kelen ye nin kun ye sɛbɛn ye Seydou Jara ka sɛbɛn don ani min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne na to ni soir de Bamako ye nka Zeyina min ye k'a dɔn Yusufu Konate ale ye sɛbɛn kɛ Yusufu ko a bɛɛ n'a ta maa o maa n'e ma walɛrɛ don i yɛrɛ fɛ du la i k'a dɔn walima wɛrɛ tɛna walɛrɛ don a la a ko min ye Maliden bilama an m'an gomi an m'an jami waati min na jamana tɔw bɛ ka hali u ka dɔrɔmɛ 20 fara ɲɔgɔn kan k'u ka finitigilakaw kɔkɔrɔ don walasa u bɛ se ka jamana lakana k'an bɛɛ lajɛlen sɔnna ka lakana o waati la anw ka Maliden maa ŋaniya jugutigi dɔw bɛ yen olu de b'a la ka walejugu kɔkɔrɔ don ka wa ka tɛgɛrɛ yɛrɛ fɔ ni walejugu tali ka ɲɛsin anw ka cɛdenw ma k'o kɛ tɛgɛrɛ fɔ ko ani k'a dɔn awa hawuda ko ye sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ se ka kɛ cogo di anw ka jamana kɔnɔ awa kunna sini ni bi cɛ a ma dogo maa na k'a fɔ Watagunakaw fɛ Gawo mara la an sɔngo i k'a dɔn awa maa sugu dɔ Mali dɔw taara bi sigidaladenw bololɔkolo kan maa 40 ani kɔ ka olu fa i k'a dɔn ni ka tasuma don u ka jabalaw la baganw ka se ka olu bunɛ u ni na i k'a dɔn maa 30 n'a kunkanfɛ ka olu jogin sɛbɛnnikɛla ko o lajaba min dara an ka jamana kan waati min na jamana faamaw bɛ wuli ka jɔ la finitigilakaw bɛ cɛsiri la i k'a dɔn waati kelen la Maliden bɛ mun sɔrɔ ka fɔ mina i k'a dɔn Kolobo Kalabakaw ni jalangolo dɔw bila bololaw kan k'a jira k'a fɔ i k'a dɔn ko binganiba dɔ sira dɔ dara an ka cɛdenw fana ɲɛ Gawo ko maa 20 ka k'olu bunɛna u ni la sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ se ka kɛ cogo di e yɛrɛ fa jamana kan i ka kan ka duloki bɔ k'a da i ka jamana min lakanani kama yanni maa minnu bɛ yen ni olu b'o baara la i k'olu kɔkɔrɔ don e sigilen bɛ ka gɛlɛzo yɛlɛ k'i sen fila kɔrɔta e bɛ tibitaba k'a fɔ n'i ka jamana burujali la ka di wali jamana ma ko o bɛ se ka faamuya cogo di o de kama sa min ye Mali finitigilakaw a guwanna sa ko finitigilakaw ka kuma man ca nka bisa u bɔra u kumana u ye bataille kɛ k'a jira k'a fɔ nin kuma min filɛ nin nin ye kalo finma tigɛlen de ye nin ye maa dɔw ye minnu b'a fɛ k'u ka jamana yɛrɛ de buruja k'a di wali jamanaw ma n'o tɛ i k'a dɔn wali min n'a kɛra Wataguna tiɲɛtiɲɛni ka tiɲɛ juguw nana bi sigidaladenw bololankolo kan wa a yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen finitigilaka minnu ka suru jenna a bɛɛ lajɛlen taara joona waasa ka taa hali bi n'a ka bi jateminɛ kɛ yɔrɔ ninnu na kuma ninnu min fɔ waati min na karamɔgɔ Daba Tunkara a y'a sɔrɔ anw yɛrɛ bɛ Gawo min ye i k'a dɔn gouverneur min n'o ye général Musa Traoré ale yɛrɛ ye i k'a dɔn an ye saba don ɲɔgɔn bolo a ka don a ka mobili kɔnɔ ka bɔ Gawo ka taa Wataguna awɔ cogo di ne de yɛrɛ tun bɛ Gawo e taara ye kuma jumɛn kabi sibiri don ne bɛ Gawo fɔ kunna sini an kɔrɔ kunu suru an kɔrɔ i jɔ an ka fɛnw da i la k'i vérifier han ni bɛ fɛn bɛ de ni bɔmuti kana siga e kun taara Gawo ne kun taara Gawo hali k'i sara na an bɛ siran segukaw ɲɛ o
kaba da muru da an ga jamara kutigi kala Andramanye e ga talbo jego zuraji zeru bi chaba baba ko adwage boka yoro la ukora borobiri guna e ke se isana gawo ukora de la hawla wala quwwata illa billah gouverneur mi me no Musa Traoré eno enywanya generally anye nwa fo antile kan tige du nwa aka doka bita wataguna kata mamunu jogina kata terere ka karamugo de batungora ikado ashirae furaturoe o wati kile la wo chesiri la maube ka bla bololo safe ako jandara finitigila ka gautuni Allah kalo fima ma yere make ko malidere make ngere yere ka kono fara wallahi sebeni kala ko ubeni nge wale munu ke ndema bo ture kan abe nunu ndemene apologie du jihad ninde ka jadi mo deme ya nyode ka tan galoti ko ngara nga soro sila kaula ka soro foi hali nyere du ma kanga ni debe ko bla aka fengawa ni wat bone dia ko ne aka fen nunu laje akanga dabla ana barga do ture la de no aka wuli ki jo hal na soro digi kerana ngango fowa o te ka jugu demewa wallahi no mais non ubi jugu ni ne ka de jugu awo ni ne ka duye ka ulasanu ni jugu maja muso nam ikado o yoroni bela jerele gaw gouverneur ikado o yasoro ale yerebe yoro nuna ko papa katika kay minye ikado yoroni be wasrada suka kuna fondi nyema ya so wajibi rasa ninga batakike sabula maube ku wele ka bo fa bela jerele fe ko ikado ni ma hage fana zara gaw adunda ala ka fefo ada di me do be ka fanga tengelema uye batakike sa ningo bla bala sa mon koye ayre manyo ko ame wati mena iko sisa hali 600 srada suka nyema ya so minyeshine kuna fondi ma no ediripai fleur conférence de presse la sisa be ka nyefoli ke awo na foni fleur anye mimbo soir de Bamako kono aka bido bolila amonel konare ne mbembulo buko kado mbi boni sebe minu ka malende pana sebe ni keba atwa de ko Umaru baru kulo ndigi ko ika don awa java ni ya nyonyo ne ika du kono kana nyingale ke yere ka du de do bala amonel konare ika don 16e arrondissement police so uka wuli ka joni kesiri ma minu vara lembe jahadimo ka ku deme kabla marfa asani ani kese sani ikado jamana kono ka tuma anjuru dodo amadel konare minye polisu ye sizaram suma polisu uye kuna foni me abadugo ve oyoro be minye uka brigade de recherche oye wuli ka jobuluda uti kalo kleshegi awa mingo ne bisaka to obinya soro kula minye commissaire 16e arrondissement amadel konare kado kuna foni sorole oyoro be uye tega da cheflaka NBA ani HD uya soro ni cheflay chargeur vide pistolet mitrailleur PMU ikado flana amodel konare ikado awami modelier model wore mi ni ofana cheka dugu kosobe amodel konare ikado lu kon yo samba de ikado amarale mbu bolo unabita ro jumai utafere jahdi mo ma amoni kala ko unana segagali bolo da ka doka fo jahdi mo ukanyema minumbe nubi korobela unini chef la bi nyo ambulo kosobe marfa akise ikado muguju nunu ndeba bele jele nyile kata duma amadal ko na re ni dona abo jamana nyama fa bi wati jambo bamandi jere yekulu be abo yoro minu na yoro jawndo ka fu bi na dugu kono te abo kana minauza ikado tika ke ma wore de bu buro minu bandi ngoro amadal ko na re minu ngoni mbu kachila olu fona fara lembe jahdi moka hanna so la olu te muguti nga mugu samba oli sebele kala ko ni fam yali kala ni na mena mami ni polisu yu dere amadel ko na de ku nyininga ulaba nana finitigila ka do tofo ikado awosorasi do tofo osigile mbe se ware amadel ko na re kado do ko ni marfa fana bokata duma sebele kala ko umada uma polisu ko ni yu sebo koro dere amadel ko na unana bwa kalama kafo min nye finitigila ka do fana o to ko SK o fana be se ware amadel ko na re kado o ko ni manga mina yere de bo ko sena adona kafo PMU mi ikado kadam ne san 2020 kana bla san 2021 sangile kono aye marfa min bo ka fere ikado dandala marfa bile bado fana be o ko mi ma fusil mitrailleur amode el kono re kado fana uyo fana fere million zaba ani million ngeme ni benye nana don ni fana dona kafo ke do be o ka mako ate o komanda yere de gwe komanda yere de we gwe obi base dollar wa anare me ka base dollar amode el kono re ni njamba yi ani ni nkolangulo kebo
amadu ko na Ricardo finitigala ka so mingera ka fo surasi do be akado ulu ko ni minana ni ngoina do yera bulila watila ni manye ka fo iba nyasoro wala ma kojugu ka bo dugula amadu ko na fo segeseli di kake fo jamana dongu dado kuma udela ube min galama sigi dawla laminu na bolo fronjawla ko ka nya fo surasi la ko amadu ko na resabla no make be ikado ko indi ba dugu ko na bada ikado aywa minye wuli ka joni tesire bomako akika don awa furali ko ni besena pour ce que kaminu nyeni nge no ye commissaire de policier ya nyambele anaka chedon ukanga fu wa ya jira ka fo kuna foni ko ni ya soro population de la la mo yere de dugudo yere de kuna foni di o de kan 16e arrondissement be mini 16e mois ote yani mini yange ya mini mi mesuti ba o jume 12e mois amen aminu nyewe abi yala sufe ni 16e be mini eti 16e yoro no 16e arrondissement 16e ndu na ke commune 1 na ya de commune 1 na de commune police na chayo la sade mi vle fe yoro la bulgation mugula ta o jume o jume 12e mois bulgation sotiba sotiba ye baraka so anti dezara premier mi merci Karamo de batungura ali bi be fe mi na oto ba be kana siga chogo be di koko amadel konare membulo bu ka do ado ndibo ni sebanye seba mi nu kama le prétoire amadel konare ikado doa girina ye tieye andi don ni mbaka sote ya fe bibulu amadel konare chambre de commerce et d'industrie du Mali a président ikado a donné do ukama Yusuf Batil jogara medo jago kala do amadel konare kabini aywa anjini ati dore don jago ko jago kala jera ninga alide taka kenyamaye barakanye amadole ko na Ricardo hakilno ka fara nyanga ma minu vana bala nubi jago don amadole ko na re nuka wuli ka jo anuka chesire ka bu ko sobe jago buna ko ka odoye shongmoru sawo ale de wele la katabla isu bakili karafe ko conseil ti dore Ricardo ka to ka nyafai président ima e awa minye tiga firilaw yi tu firilaw ka singa do pièce firilaw ma ulu beni njugo ina ale tay ka blasra tabarakalla model ko na sebenigala ko ako shemaru sako anu kaka kasawuke shemaru sako ikado jago kala detayon jago kala misenu ulu ka jagulu mi nuka mo ko sina ko demu shemaru sako ale do nyamai kabina taraddo mi kake ko nyamai ikado ay jago kala bulu bo fen jamana ay demen jamada ku segere aka wuli ka joni tesiri kara sababu nyumanyi sabula akakili ka bu ko sobe jago buna kuka akili juru chani nembe akoni ye bamako ere kafota ka laje fen nyuman jama be jago kala yo akwai kado ala ni shombaru agwa sago sababu jago kala misanu ikado ka wuli ka jo anisira ta manjiru la war soro tugula jago ke jugo nyumana ikado lakana yare kutumu kono agwa sharia batuli shombaru sako ayo nyuman jamange o de kala sababu ye ikado yusu batil ikado aka wele bla shombaru sako ma ikado nan gerefe isabula ka kuna funidi anika kilina kan kosobe abeka sababu ye ka dofara nyinyi nga jago kala ka gedge ka hali anu ka kilina abedo faruka sebeni kala ko bengero ma Sako conseil spécial président chambre de commerce et d'industrie du Mali minye Yusuf Batil Amadou Konare nya doko jugu akoroke oto de ko haji Batil joga ode ya on deru ya on olu de ko kenyo ambe bamako abina do mi ka bo mi shigero la anjini utana blasirella o tebiye de o ya so société Batil Golfa sabaratire ngombe Yusuf Willen kabina nakuma kamale ni hakili kadi akakegu amadel ko na Ricardo samara sire mana damina afe ikado abi wuli kata amba afa wi kana tayoro jan isigi dala isigi Batil Golfa dala ni Batil keleni isu ba aya bana wi titi moka nga imana anyine wolo mado dubni na wona ko ba so keni tunu nati atara nyini na o azura gande ti do relate uliko Allah ba madam na daba ala anyini sa ne bta anyini su ko na ka gongoli tora kuno ngi andoro sa mo bi ni ga mama iyi woye dubni be kalika eto ko ibi yala la abe nyini ni ba diga mina kana sabuno kuma
kabino wati ni ado ni ngamali abuge fedo ndoko ni do ya Allah ache sirimbe ndoko abemini abidugo abolo ya mvaine mane to chukudo abolo imbla mewa akasuma obo odi fana mai wa na makele atifendia funga wele ka lajaba da akasoro ka juma bendi na duma doke bi batili wele la ni wuye zebenyi anye mi mbo le président kono akabi bolla kala de batu ngora le challenger nam dirisa tola apmana dirisa koko ani ma segeme jamana ngono yengo ala tere matrafa baw na barakelaw chemino jongo ala ubenyini nguke baloy akoy ka do mami mago ma jo fagana obina tere kungulo do yirani ngu pentri ka kwenke kote bali ika chei kuma indita ugo ika ministry baba mulaike dara sudafrika kata sinafu baba mulaite ho baba mulaite mulaite wa karwa ode go do ministry jemai ko sinafu ge sudafrika ukatere no li jemnya vle lolu mai we demi katla ka zural zu do tere no tere goloba do kata kai ngwa mura ado o tere mura de fama na mi ko isaka baka be mi guru o weli amendi gala alaga hina bama na ba ta mana o agele arade sebani gala ko nam akoy ka do cliff line atuguni ko faganyema u mawulika jodo buluda unana ika do million chama salo ningata ukoni do ika do terrestre dlalila ika do kabakuru bi cheka to podo bi jukrobo ubi pentrige nege dowla ni bela jele de ko tere de bina kelengelu damine o sebani kala ko wati fenwo fenfora jongo ala ika do nga foku sama makonole na meni sengelenye ko ingele yara foka tuti uyenyi ngali to museme uyere la ko yala chageda mi me no yeso pa ferie yala akode be danga jenkelena yala ika do terengo be mamnu ne bulo yele makanga do olawa yala ude desele do kolokoto chowa yala ika do tere wulili kopuma senekela ika do tere matrafa baw no ye shemino ye ulu bolo da ko ku sebe koro nege de wa wali ma chenre jumen kelenye ako ika do mi ngoni jele do iko torotege oye ka fo uye million chama taninga do tere blali ni tobotoli matrafa ula ka fo tere bara obina damine nga wati fenwo fenfora o bela jerele temene tere maye foi madamne ako ikado o yefenyi mini akagele yai seben gala ko o kuma abito ni chwani nawa oluka nyinu ni jatemine o konnala ako kuma do ere benyini ngake bela jele buga kalaturu ola no ye mauba foli minge ko terengo akabo bieki semoro akato tere ere matrafa ba obulu ikado mamunu be no lubi terengo doka dona kare gole ya mini degun mi muka olu de bado aka boshi biela ninga koto yere bulu ka ferani de balia ka bla ka boloka u ka se ka terengo lawli u yere ye ma ministry mi nyesine do duguta koma e ka do ni oye madamu damele madina si soko e ka do aka ni wati kunguruni kono ni abi wuli ka jo fenwo fenke na tara ka sura matere lawli ko to ka je do ne to ka je belebele aba damene suma fer directeur mimbi maiga abbe ala de mine ko de do terere kono sa directeur ga do terere kono fokai aka do min bala nge ali posi kana ya akulo do tala de o kataro je no ta mai de nam o ma minye ministry madame le ministre ko aka bara kundo hal ni transition to manja aka wuli ka ko inta ni bereye no te na torata jongo ala terengu law hake mimina ye jamana kono hake barka bina boya de sabula u torome u segumbe wa ula jabambe mawbe ku ke ngwarade wallahi echelle nge ni mi mago ba fe yin dola obina mina tere lawuli obita tere do buru fe jelebugu yoro ina walima ala abinyo kuna foni fre anye mi mo challenger la aka video bolila amadel konare mengele ku nga boni sebanye sebami nu kama le challenger amadel konare alfa sidiki sangare nya ka fatiriye sangare kodi tambi wulovla ani sanzaba amadel konare ka do mama no soro shiye ikado kanga ala wole nyumando amadel konare no tara ben ikado jamana ka doye iye wuli ka do minge jamana kono jamana dunga doye ini mami nu nyeflanye uluka doye amadel konare aba hana madde kolo lafia wallahi itlo keda bosigi nyama l'homme de 3 minutes 3 bi 3 minutes 3 bi ibo don ayi ya so ga to ya so nga jo
Amadou Konare l'homme de 3 minutes 3 buts Amadou Konare ikado dangoroba baloledo ma tamanyana ka fo aba shekala sago ikado ni dikira ay ma dengue de don a dengue de tuer renouveau directeur ah bon mo de don Amadou Konare minye shekala sako Amadou Konare on ba do ay balota on nyana ikado ni do joliba anisa fudi mali finali Amadou Konare anyata kata kana internet na ka fote shekala sako shop toi ni on va do we nous yaute wa nous jaute wa adobe ke uye jawbe jira mais ado balonda o ya abi joliba la mais ni do matchi ni akili be matchi na aya soro on be chegu anya la mera radio de la 3 minutes 3 bi la ilaha ayele apa kran jifinye o ayele na ko tigi law ko bi blabi kule o do ya soro raga hina dangoro bayna demba kulubali demba ba tan flafli la reportage la non les pierres les Mamadou Kaloga les Djibril Traoré non c'est Mali Tungadi ni do Kungadi Amadou Konare ikado balonda nana bukabu mi nye Cheikh Sala Sakwe a donné minute 7 balonda bana minute kele minute kele ay ni nabo kono ikado buye masai ka keka nyeshi minye komini duruna mairie Bouakar Konde minye Kalaboy akumi Kenaka Kardige Laiko Traoré l'un des meilleurs animateurs du Mali akumi Kenaka Amadou Konare ikado kenenga demsonu fana pumbe uye jaboke Cheikh Sala Sako ikado wulika jo anini soja minna yo se jamana doma ikado jolibala katase équipe nationale la sabula awa Cheikh Sala Sako ni hakili bala joliba AC 1973 katabla 1980 ikado équipe nationale ali joliba aye wulika joke ni ngono ako jakulu mi dira kan ngo in labe mi nye Solomani Konate administrateur ikado orota labi RL Amadou Konare ulude ni ngo nyeneje ka besinga ado yere tara be Cheikh Sala Sako sambi wolobla ani sanzaba ayo balo soro du kulo sanbe mi ngo ni nye akoi minumba kalama kala minu nyena bela jele koni hakili digina ikado dongo folena sabla Coupe du Mali joliba anisan malien samin bolonda ngara samin 1979 bi saba minute saba wallahi ka stade jige stade sunye ka ado ko ni ma do chama ma tudu ado dumne maka ngozo Allah nge agelera ako Cheikh Sala Sako lokol karamo do animateur de jeunesse do art et culture ikado abo bara de fanaka koy ako ikado aye sebeni chamange chaturu ni nyolombo ayo sebeni chamange Amadou Konare ndo ni bele jile fora ako awakenenga Umar Elias Diko o fana balonda na koro jolibala ikado kumana aye fen jaman defo Amadou Konare ikado Cheikh Sala Sako ayi ni soja minda ninga Mali segere balondala ako nyinanga na ke binani ale de la ko do Nigeria contre la tournoi minuka mako tournoi de l'amitié Abidjan aye binani de dashi Nigeria la Cheikh Sala Sako ikado akoningera chorobai ga hali binaka bi akakene Amadou Konare ikado bu masai ka ngake ka nyeshi angani aywa dangorobo ma minu ngoni bala nu ye jamana ni soja nu ye klubu ni soja fulikanga ko ka nyeshi ma ko sebe chama albi balulebe chama ba pokerzani joliba pokera abemi wallahi abaye Allah ukana nyina ni ndo bo manga nyina nunungo wallahi ni ma fari Mamadou Cissé Tostao Stade Malien les Mohamed Djilla watu temena Allah watu ko chena ni do asoro bolonda kadi ko chena non hani yerefa on sport la on bidu hani ayaba wati ko do miele fo kulun zafe ay kabini wala may bo kabini wala may la kulun zafe bolonda te kabana ni madu e bi do jugo ay embo via gunde jelde do ko madame nabi on sport la hani sara on bidu ay o ko tinga woni ko bila jeliba o maji fu ngwa ni kala bi minya abo keleke ni boxu be minye abo boxu ke kado ne hakili be awa Coupe du Mali dola finali joliba stade ado anye joliba ti ma don 2-0 wa avec les Mamadou Cissé Tostao les Mohamed Djilla Allah to flaga bongo Allah
Sarmalien équipe complet pas don par cœur mais ni jugu na tanze ka fi a do o y'a sɔrɔ gardien dɔ bɛ joli babulu a fatura karamɔgɔ Jane karamɔgɔ Jane i b'a fɔ ko mana de b'a la i mana ballon dasi cogo cogo a b'i molenkete ka taa ta ti yeke a b'a ko Jakumani a do o y'a sɔrɔ Jila ba tan filafili la Mohamed Jila mais Jila ye o ye centre dɔ kɛ Jila ma bolibatɔ côté droit kan a ko law a ko law karamɔgɔ Jane i molonte te ka sin ka ta k'a bila kɔfɛ o fana ma don Amadu a do o y'a sɔrɔ Ala ka hinɛ Demba la Demba ba tan filafili la Demba ko un tir foudroyant de Mohamed Jila. Il détend dorsal de Karamoko Jane et sur le corner c'est concédé. Hey, wow, deux très très belles actions. Non. Un tir foudroyant de Mohamed Jila. Il détend dorsal de Karamoko Jane et sur le corner c'est concédé. Deux très très belles actions. Malheureusement la balle n'est pas au fond. Ah non. Non, il doit se le battre. Ah, baloda Akungadi. Amadou Konare i ka dɔn an ka balontan kɔrɔw wuli ka jɔ kan ka kɛ k'u dɛmɛ kosɛbɛ k'u magwɛn min bɛ se ka to ɲinan kana k'u kɔ u caman de bɛ yen wallahi Sɛmɔri Jabatew Sɛmɔri Jabate Ajibiton de Segu non et voilà des grands joueurs qui sont là ka sɔrɔ nafaba de b'u la ka caman kɛ yɛrɛ de bɛ se ka kɛ encadrement u bɛ taa miliyariw don tubabuw la minnu yɛrɛ tɛ Mali ballon gazon yɛrɛ cogoya dɔn voilà u ka ninnu de bɛ Mali ballon dɔn kabi lawale Amadou Konare waati n'a ka waati ma se e ko bi taa an t'a bila yan